أما فبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ala kuni jomi bara minge kankan shijina le masatoy amma nanya shijini masatoy amma fa allahumma salli ala sayidina muhammad wa alihi sallallahu alaihi wasallam ala kan nafana lahor mai ji anila amma an shishile ko ni mashato koy kasali akachiba sani mainga aminata deni ablaide an shalile ko ka shuna amanja oy jaje baye ka bodde ni shargili de barawoli region de Chegu nindenge shigimbe noy Musa baye ka bo baybu yoro deni Usmane deni Chameli deni Alude ani Mamutu de o shina ashigimbe baningo dugu jume Shirakoro Jeda Ngolobugu komini kono Joyla Mara kono Ça 2021 Aujourd'hui le 16 août 8 mois Shirakoro Jeda sabu ko to kana damo ji kana damo nyina ngana kako sabu belebele ba Dramani kan latige bahawa kan nanga mani duga jabi mali morike kele morike mi anni di ala na kiramo kwati foifo adala ni ala ni kira tainde Badara Ali Sangari ka sigaro be Bamako Yirimajo kado bumo amma ni jaje ba shigira shuina ambe konyoko de la nisho kadi amba badenge ka konyoko la noye banyama ye Badra Maride jaje balame doni Kurokuni nyanje jaje bato shido Onga maseba uni nyanje ni jaje banyini ngaula Abe doni viula Ina fa Badara alibe alaku fo chogomi Dina kuma nyuma Ana famwe nyuma Badara alibo fo chogomi Jaje bafana ka ngwane mara inde babulo Ati fo delangulo abi fo nitiguye Kanuba ube arajo jamako amba afolika achewla amuso karangare la nyana ba sangari debe abu sangari mara musangari che kabo anve joyla arajo jamako la kwani ala de ladu tanye anya baro ke jamana fanwofa anga chale ma baje arajola oya kanwe an kanu ba fara ba ya shina no zumana sangari baningo kauka kono ba ala ya nengudia kakuma nyuma mwada
Badamane Ali Sangari Badamane de Ika jaja badotre Badamane ga fiye Kenya njiri mbe foli kay ni ka gerebu kele na bela jelena Sangari bari ni jiye ko fara mami chesiri ro fori ni nana jiye na ni mi chesiri ibi mina ka di chesiri ba mo ubi ke mbalade Badara mani de jaja ba sigira de bahawa kan naga mani duga jabi musokoroba mi ala take katida musokoroba mi mbala na kera ala fe ka ke kirafe bahawa musokoroba mi mbala na maflafo anyena maye magodla shuye magodla Alisa ni dona kaburuna ka ala deli akanyina maya ay kesiri minga ala bato ni ala dona ko ala ki magodla ko so abadla Sangari bari Shani shigime ngoni je minga fara mo ko shawkili lili bariya mami ya kalandongi la fara mo ko Muhammadu Abdul Shadu Barayma Abdul Shadu nyaka Abdul Shadu Batuli Abdul Shadu aga bama aga ta bama kan jallo murka ni kiyani wirdu barke utari daddina amma Muhammadu Abdul Shadu ye nga onye Badara Aliye sirakora jeda yiri majo kado bugu Sangari kake alafe kake kirafe kito funengani yana Shedna Ali Toma na kila Jules Vukari dile ado anku digi masonga de alimo kuna shiraka di alimo kabi ke balema yai na kila Jules Vukari di ko sabo ka laje ni mizere ka abo atana otado beyi tana be mase ka abo Shedna Ali ya sama ka abo akwai da dadu kake alafe kake kirafe kake Shedi Serifu Usman Madani Haidarafe Shedna Ali Bashida de Sangare Boroflere Badara mani de Musa Ba akadiye eka mikoro geridala eka dakurunya fulafo morke chejane twaja Sangare ko ini magala sigira ire awana mujaya ba ire de ni mudu ani musa de ansiya kaseti ala juru kan ma baka mina akuja tikin sabawi Ali Sangare ini kan woni ga girebu iga ma bo sigiri so wala subina Sangare bari Zainabu ce lo wala ko jugu ani Fatimata ce la ko bi Canada ani Aisha ta ce Khadijatu ce Ali Sangare Emaye
ni mori jugu ye Badara Ali mangame abeke ko mi keme ka kursi bamugu tige ka kele mugu kala Badara mani de flobi kanada ko timme ka bi meka lakali de l'an 2021 Ali Sangari ega bakoroba kuma ne do ngolobugu anga mo ko junior bakoroba kake Ali fe kabini Ali yishi santani duru nakila bakoroba Ali ayeka koye kasoro ishibe santani duru la bakoroba kakife Brahma Jamu Sangari Brahma Sangari afana ko karamoga Ali jazabe shina Khadija bamo Sangari Sangari bari baro fleni ame konyo kola ibadenge ka konyo ne mo fenyana Badara Ali akari bene ka kilo bakele moli nofe nyada akari te jaja balaka kilo kele moli batara ma nofe ayo kari tena Sonia boli bini misada Badara Ali kanumara da kuma kai ya jara ko Badara Ali Janzado ko dalashi keme ko karamogo Ali Janzado ya jara ka bo joila ko temelengo buakoroba kumangai aya ko buakoroba kumana tu Ali ka buakoroba kumana tu ko frogia komlebe ya ko Ali Janzado ko kadima ko Ali Janzado ka dijaja ba monga donkana bismillah ko ya sira ko jeda bango ko me sira ko jeda la dere Sangari bari ne mo vena nge Ali ko lakali kasoro Ali shibe santani duro Sangari abarika shina ne kanu de emaye Badara mande na kirila ekmana Malikono Malikoka jogo ko ni jogo nyena ko baraw binye Badara mande na kirila eko anga doki boka da anga woshi anga barake kono kera kono baraw bin lafiya karamo tajaba ye Ali kumakai kama kalabugo Ali Sangari ayo ko kemebea ka to ma Janzado ke bismillah nai kalabugo awo aya ko Ali kumana Ali Tomado kabo kalabugo ko sila make me ko karamogo Ali Janzado ka barika
ko a diyara n ye Sangare. morikɛ min ye mali kɔnɔna boli ko diina lase ka mali kɔfɛla boli ko diina lase karamɔgɔ ali ali ko tɛ maaw bolo a bɛ ala bolo dɛrɛ ɲɔntɛ n'a sɔrɔ ali ko n'a siri ka ko de bɛ maaw bolo saba sɔrɔ tɔ tɛ ali ko la bilen karamɔgɔ jajɛba ni ye sori kumakan sori sangare sori sangari ka bɔ kalabugu ko karamɔgɔ ali jansa y'a kɛmɛ ko karamɔgɔ ali jansa bɛ a dalasi 100 k'i bisimila ko n ka bisimila Sabu n'an bɔra a bila ka lɛ sini. ko a barika Sangare. barika ka suru dala a ti fɔ ten morikɛ e m'a ye ni maa kɛra ye a ti taa sɛgɛn kɔ i mana don diɲɛ baara o baara la n'i ma sɛgɛn i ti nafa sɔrɔ a la n'i kɛlen ka nafa sɔrɔ baara o baara la i sɛgɛnna fɔlɔ badarama den i ka ko in bi daminɛ waati min na ani bi cɛ a cɛ ka jan ko in daminɛ ni sanjɛ a ka jan nka ko in bi ka diɲɛ ka taa de badarama den o b'a yira ko i bɛ min fɔ k'o ye tiɲɛ de ye badarama den a fɔra ko ala ko ti fɔ yɔrɔ o yɔrɔ badarama den n bɛ o yɔrɔw de ɲini k'i ɲɛ da o kan ka taa diinɛ lase ka mali kɔnɔna boli bɛlɛdugu boli ka kolokani boli ka masandola yaala a fɔra diinɛ kuma tɛ se ka fɔ dugu minnu na badara ali n'a hakili la e y'a taama ka taa diinɛ fɔ a ye sangari bari maa bɛ da i tile de la n'a hakili la sɔgɔna a maw la bajaluden a bangena anw fɛ segu mara kɔnɔ a bangena segu mara dugu jumɛn o ye barawele kanba ye hakili la sirifikɛ in juguyaw kɛra a kama nka juguyaw ma se ka fɛn diɲɛ a maw la a taara ka buye to haidara Sena Ali Tama karamɔgɔ jajɛba ayiwa nam badara ali kumana ayiwa ni damagala sɛgɛnɛ min na ayiwa k'a jansa y'a 400 tabarikala ko k'a d'i ma ko a diyara an ye k'a barika k'a barika bajaluden jansa la n ko sɛbɛw de bi jɛ langolow bi jɛ badarama den n'a kiri la gijo alimami tun bɛ segu ko a tumara a fana ko ye belebele dɔ ye sangari bari
Zainabu cɛ i ni su. Famata cɛ i ni su. Asata cɛ i ni su. Kajatu cɛ i ni su. Ala iso hɔrɔmuso naani. Ali Sangare. Morikɛ min dɔnna dɔnkuma na. Morikɛ min ko kufiw a kana jeni bilen fo n'a yɛrɛ y'a laɲini a ka jeni sa dɛ. Sabula n bɛ min fɔ a ye n'a ye baara kɛ n'o ye n'a sara a tɛ jeni fo n'a ma baara kɛ n'o ye. Ali Sangare k'i to funɛŋɛniya la ka ban nkalontigɛ mɔ, k'i to funɛŋɛniya la ka ban jɛnɛya mɔ, k'i to funɛŋɛniya la ka ban kanfila fɔ mɔ. Ali Sangare ne ye fɛn min ɲini Ala fɛ Ala tɛ ban dɛ. Sabula Ala ko k'a bɛ maaw jaabi n'u jogo ye. Morikɛ min jogo ka ɲi. Jogo morikɛ ani danbe morikɛ ani sabati morikɛ ani yɛrɛdɔn morikɛ. Morikɛ min b'a la n'a ma sɔn k'i yɛrɛ bonya. Ali Sangare n'i nana a ka so i bɛn'a sɔrɔ morikɛ kɛmɛ k'i wɔrɔ a bɛ ka cajala kɛ i b'a ɲininkali k'a yɛrɛ la. Badarama den ni maa min ye nɛti kɔnɔ k'i ye Facebook kɔnɔ ka tila ka nin ye i ka so dabakala b'i bolo o tigi kɔnɔ bɛ bɔ o b'a fɔ ko ne nana morikɛ min tɔgɔ la nin dɛ nka morikɛ in yɛrɛ don coyi. Badarama den n k'e de ye dɔkiba bɔ k'a da ka irisi dɔkiba bɔ k'a da ko an ka sɛbɛ kɛ ko de bɛ maa nafa. Ka katikati ninnu jɔ ka Mercedes ninnu jɔ ko an ka dabakala ta an ka sɛbɛ kɛ ko de bɛ maa nafa. E de bɛ wajulu kɛ duguw la i t'a kɛ wari kama i t'a kɛ sanu kama i bɛ tila ka wari bɔ i ko ka te sa. Sangare anw y'a ye dɔkiba donna ninnu n'u y'u sigi ni tabali fari fara wariko la u bɛ découragé. Sangare Bare e de ko k'e mago tɛ tabali ka wari la. Sangare Bare n'a hakili la an damana an donna Nɔfura alimami ka so n'o ye Burula ye k'a Kulubali. Kɔɲɔ don su n'a hakili la ye Ala t'a fɔ maaw ye Nɔfura ɲɔ tɛ anw y'a ye kɔɲɔ caman bɛ yen jiye de b'o kɛ koyi. Hala anw kɔni maratigiw tɛ ye bilen. Sangare Bare anw ma ye jango wajulikɛlaw sabula anw bɛ maaw jogow de fɔ. Sangare Bare Sangare Bare n'a hakili la i ye Lazaraw kɛ Ivoire o ma dɔgɔ Mali kɔnɔ o ma dɔgɔ Mali kɔ kan ka janjo kɛ Lajinɛ o ma dogo ka janjo kɛ Mauritanie o ma dogo ka janjo kɛ Cameroun o ma dogo. Badarama den ka yɛlɛmani kɛ o ma dogo n'a hakili la i bɔra a ma mɛn fɔlɔ. Sangare Bare n'a hakili la e de donna Côte d'Ivoire an ka maa minnu datugulen kun don Côte d'Ivoire. Badara e m'a fɔ ne o n ko e
de kɛra sababu ye ka sabara bɔ ka don Ivoire maliyɛn minnu bɛ yen n'u datugulen don Ivoire faamaw fɛ ne hakili la e de taar'u ka intervention kɛ k'u bila o ma dogo Mali kɔnɔ yan Ablaye y'a kunnafoni fɔ an bɛ y'a mɛn radio chaîne na o tɛ waajuli ye dɛ o tɛ diinɛ kuma ye o ye faso kanu ye n'a hakili la e de b'i ni fili Algérien minnu bɛ yen nɔ n'o ye an ka maliyɛnw ye ni degun b'u kan tɔɔrɔ b'u kan ɲani b'u kan n'a hakili la e de b'u ka intervention kɛ Ali Sangare i ni ce ni baraji n'i y'a digilen maa min na i ma ɲuman kɛ ɲɔn tɛ ne ni tɛ dangani tɛ Sangare Bari Sangare Bari Badara Mande ɲɛnɛmaya cɛsiri don Badara Mande ni maa ɲɛna a kana k'i ɲɛna i ko bi diya bɛɛ ye dɛ aya ko ngolobukaw bɛ u ka foli bɛ yan sabula an bɛ kɔɲɔko la ba ɲama ka kɔɲɔ bana ɲinini ye mura ye o tɛ maa na yan ayiwa nɔnfurakaw bɛ yan k'u folen don nin kɛnɛ in kan yan Sangare la su in na Fugangaw bɛ yan u ka foli bɛ yan Tulakaw bɛ yan k'u ka foli bɛ yan su in na Kalabukaw bɛ yan k'u ka foli bɛ yan su in na Ngara Numubugu o maaw bɛ yan k'u ka foli bɛ yan Sangare Ɲɔmɔkaw bɛ yan ko k'u fo aya Ngara Numubugu n'i bɛ taa n'i ma don wotoro la i t'i ye sɔrɔ olu ka foli bɛ yan ku ni su anw ka bakɔrɔba bɛ yan an jigi ka ye bakɔrɔba bɛ yan Ali kanuba don Sogongaw bɛ yan ko k'u fo dan tɛ foli min na Ɲɛnandugu sira kɔrɔ an bɛ foli ka an maaw la u bɛ yan su in na ka foli k'u ka alimami na Ɲɛnandugu sira kɔrɔ Adama Balo bɛ yen k'a Balo Siama Dirisa Balo bɛ yen a ka foli bɛ yan su in na Sangare Bari maa b'i to maa si bɛ dɔ kaso i bɛ maa si bɛ dɔ barikada Zamugukaw bɛ yen Zamugu kɔrɔ fɛ u ka foli bɛ yan Sangare Bari an ye Yirimajɔ Kadabugu kɛ an ye Bakɔrɔbabugu kɛ Jabiru Sikaso Karimu Kulubali
an bɛ barikaw da ye seli tile 3 n'akili la i n'i ka elemaw bɛ taa jaburu si ka so ka taa wale ɲuman dɔn an bɛ barikaw da ye mawuludu kɛnɛw kan sécurité ɲuman na wara ka sira fara an tɛ ɲɛ Ali Tarawele gendarme do Tarawele Tarawara a n'a ka cɛdenw o fana an b'u barikada u ka sécurité ɲuman na mawuludu kɛnɛ kan wara ka sira fara an tɛ ɲinɛ Musa Famanta Boso Fama ba Ibru de a bɛ Kati an bɛ barikaw da fana ye kanu na karamɔgɔ Ali nɔfɛ don min na an ye mawuludu kɛ n bɛ barikaw da ye telefɔni kura la Ali i kanu kosɔn ba Ibru de Sangari Bari bawa de ni ne ko morro kani ko fle batra mushoni de ko da ba damina se ka laba ne ka flake ne o de fiena ngo mugu titible felati boble cheti mina ka diche moble nyona ni kunu ngo tledo wallahi badra mani de mbi deli dugula badra mande abarka kanuna katama kata jaja ba fasola kata ala tafo mbo kanu barika day ko jigi barika day deni werala Sangari Bari kelende flate agila ni donai yani saka yelama mobu to ka nyinigal ke karamo ko mana folo de Sangari Bari Sangari siga foita la bawa to mabe dere Sangari Bari ame barikaw da yaya Fomba ame barikaw da Ali ka kenew ka dalashi bakilingiluna ko karamogo Ali Jazado yaya Fomba bamanange dalebe mini yaya Fomba Jazado bamanange bemini abe banangoro shina Fomba abarika Ali wari la sa ko yaya Fomba ki Jazado Fomba mo fiyena shebew de bije langolo bije Ali domina mbiti kaso yiri majo kado bugunina Sangari Bari ngonnana kanu dezia Badara Ali fejme yi kanu dona kibe ala tafo ibe kira tafo Badara mani de ode kanu do jaje bala ngo Sangari
ngombi nɔfɛ Sangare Bari ayiwa diɲɛ sabu n'i y'a mɛn lolo mikoro minɛ dɔɔni fɛnba de samaɲɔ ka bon ayiwa samaɲɔ dɛ kojugu fɛn dɔ de y'a lasama kojugu bi ni an bɛɛ yan kojugu an ye Ali nɔfɛ an ye Baɲama nɔfɛ ayiwa naamu bawa ka cɛsiri de don ne Zumana Sangare Kaɲɛ bisimila bawa min nalen dugu la ayiwa naamu n'a ma musoya bolo ayiwa donc 200 bi la ka bawa su jansa k'a fɔ Ali ye o k'a ka jija diɲɛ bankojugu ye ni Ala ye nɔnɛ da i kun i bɛ misiri ɲini ka bila a kɔrɔ mɔgɔ dɔnni tɛ dɛ depuis ne wolola yan Ali Sangare Bandi ne m'a ɲɔgɔn muso ye ɲɛda sira kɔrɔ kadi saba la n m'a ɲɔgɔn muso ye ɲɛda sira kɔrɔ kadi saba kɔnɔ donc sabu o y'an bɛɛ sigi yan donc a jansa nin ye 200 ka fɛn fɔ mɔgɔ ye ne yɛrɛ ye dɔn i ka so i ni fɛn dɔ fana y'i ka so donc sigilen an bɛ yan i bisimila Jaje an bɛ yɔrɔ min na komi bi an b'an ka so ka so kan n'i ko Sirakɔrɔ Jɛda i b'a fɔ ko Ɲɔmɔ n'i ko Ɲɔmɔ i b'a fɔ ko Sirakɔrɔ Jɛda awa ne yɛrɛ ni Badara Ali an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko sabu man nɔgɔ n'i y'a ye ko n yɛrɛ bɛ kuma yan bi o ye Badara Ali sababu Ala sababu kira sababu Badara Ali sababu ka sabu kɛ n'i ye 2019 lajɛ ne yɛrɛ banana nka bana jugu kun tɛ ka sabu kɛ dɔgɔtɔrɔw ye fɛn min fɔ a kun ka taa kɛ ten nka n y'a lakale Badara Ali ye a don kama Badara Ali yɛrɛ bɛ cogo min na a tun man kɛnɛ nka a ko ko Abu e ye ne kɔrɔkɛ de ye n'i nana kuma lakale ne ye walahi hali n'a sɔrɔ ni bananen don n tɛ se ka dumuni ɲɛnama kɛ dɛ nka n bɛna dumuni min kɛ bi n'an ye fitiri seli i bɛ sira ɲini ka ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye ka directeur ye n'a jɛnna ne an bɛ taa ni an ye fitiri seli wa a kɛra ten dɛ an tagara yen nɔ sababu min kɛra ye o kɛra Ala ɲɛna o sababu de y'an sigiya bi o tuma n'an sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan Ali ka kɛnɛ kan vraiment ne bɛ waleɲuman dɔ kɛ ta ka ɲɛsin Ali ma ko sabu ko to kana d'a ma ji kana d'a ma nka ɲinɛ kana k'a kɔ n fana bɛ min fɔ Badara Ali ye Ali bi a k'a cɛsiri diinɛ lase in na a ye min fɔ yan si nɔ Ali bi a n'a ka kalandenw ka dɔ fara o kan n'u ye dɔ fara o kan maa dɔw bɛ yen olu bɛ jɔ a la k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ o tɛ don a la o bɛ don a la ka s'o kɛ Ala ko don o tuma n'an bɛ kɛnɛ in kan yan bi a ka kan ka dakuruɲa dama dama fɔ Badara Ali kan k'a yira Sirakɔrɔ Jɛda mɔgɔw la ani an yɛrɛ ka kɔnɔ mɔgɔw la sanni an ka mɔgɔ wɛrɛ fɔ o k'a sɔrɔ an yɛrɛ y'an ka mɔgɔ fɔ n'i ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ wuli ka na a ka mɔgɔ nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ de ko a bolo bɛ ko dɔ kan n'i ye mɔgɔ wɛrɛ wulitɔ ka na a ka mɔgɔ nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ de ko a jogo de ka ɲi o tuma n'a nana an yɛrɛ ka mara kɔnɔ yan k'an yɛrɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ yan walahi an tɛ siran anw ye cɛ minnu ye an jɔlen don walahi an tɛ siran an dɔgɔkɛ don n'a taara yɔrɔ min na an bɛ don yen o tuma ne fana bɛ dakuruɲa 2 min kɛ ka Zumana ka kuma dafa Ali ka o de ye Ali bɛ Sirakɔrɔ Jɛda kan u k'u jija Ali la n'an y'an jija a la Sirakɔrɔ Jɛda kɛlɛ dɛ Banikɔkaw an k'an jija a la walahi an bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ o tuma kɛnɛ a b'i bolo jaja ye i bisimila ni Ala sɔnna ma i yɛrɛ i jansa bɛ an bolo ni Ala sɔnna ma i bisimila Banikɔ. Sangare a ɲɛna Zumana Sangare ni mɔnise ɲɛni la ka la Badara Ali la a ka so min na n ko ani Moride langolow tɛ kelen ye kala ko tɛ an y'a sɔrɔ o ye nɛngu garijɛgɛ
onga kamagodla na barka shemola a fara ko bahawa kwanya na kundaya zumana ya fasau awon dale dola ko ya ciyo ala da ali sagaribo wallahi bahawa nya na kundaya abe musolangolo ni nyana ko musaro kodo a hotel dalwe ko buru mushiru ayi hotel dalwe femi dalwe jogo ni dambe ni jogo nyena ki dambe nye iti langolo ngadre bahawa ya ka baloke ama sokon ka mawmina nyena ama so ma ka choro jurula ka wari to aleku na to dla ama so mo ka kanyena badra ale mo foneu ko aka sorole kunyani mauje bahawa kwayo ke alaka mayo ke kira kamo zumana ko akai zumana odiyaranye ko alshira ma kame fla ko musokaraba shu jazado malaka hina samo o temene ko nyomo flake kumana kwale be barika da aluka folika alila ali ale dogoni aya do no abu sangari nyomo flake ba sangari de babidu de ngwaye ne kano alaka mo kangano kira kamo anje ni sanye sanchama ndo de niya ya alisa amenyave abu sangari o yika nyede nyone nyamakala kamale ti nyede nyamakala kamale mai horanga male de kai nyone nyamakala kamale mai sangari bari nega morka inishu morka mi ngere alafe bara wutu tigi inishu morka mi mashigi inshallah ama shigoka ama sigi sebenguluka ama sigi nasika asigi me fejmenga dina lase adona no de malikono ani malikoka bahawa kan nangama badra ali inya no de kadijaje bay koju nyonda ninne asoro mai jitoy neti tukui ko shabla ni tukura jito ko na gonera dra bitaki tu kwenye bia kwenye chebe dere banyama sangari anaka ile maumbea kwenye koma bala ulakwani banyama nyena maya ni ndeo dengani ni ala ibalo kishe muso tai muso de binyini kadimo sangari ipadenge de ko jaje ba mbadenge ka konya bea akadiye kana murke mingo jaje ba ikanu bena neko alama teme kiraye kanuka kishin nema baye aya kanu abala muso dende akora ke dende onga ya kanu ka yeda koso ka lahara da koso ka sangulo da koso ka dugukulo da koso ka janama da koso ka alijine da koso badra mandi o majaja baflade
Badara Ali de bi to ka ba sabaw ni ba nanu cimo ko jaje ba kadi kay nga kungula Sangari Bari Sangari Bari Sumana mo ka barika kanuna Sumana Sangari Akanuba Khalifa Sangari tewa Kwenye banya makano Adabengolo bugu Mbe barika udai Anak Khalifa Ka barika udai kanuna Ayo no Ayo kami fila dongolo. Ayo no. Kii bismillah. Ayo no Komi ngadi ye kiya fo. Ayo no Endugaje Kanye faso kene de ka. Ayo no Ko yari dugu ka gbe. No Mi muna bwa ko no. Ana so mo sama bo. Kodu Ana ma ko tu. Sangari Aya ko kono ke kanga bismillah Banyama Sangari Bawa de. ko dalasi kɛmɛ fila ko an ka bisimila ko yanni dugu ka jɛ an bɛ su de la ça date l'an 2021 Hey! Flaw be ya de. 8e mois aujourd'hui le 16 kɔɲɔ muso kura Akadi ko ju. ko ye nin de Ko be de. kojugu Sangari Bari Njaru filɛ bakɔrɔba bɛ yan Sangari Bari an tɛ ɲinɛ Salimu kɔ jigiri kɔnɔ ko Sangari Bari an tɛ ɲinɛ Lasina ani Fuseni kɔ k'u kɔnɛ Sumela ko Sangari Bari Chejani Choja Sangari Bari Ali Kanuba Sumela Sangari Sangari Bari Jaja Balame Maye Andonika Ame Boniye
Sangari kundigide mashiba makunda wolo musho shebedo ndano kado badara mani de adamande bawade abarika kanuna ema kalande ushigile ushigime ubuga lame ni zuma ya baina ko karamogo kanu ha ote kulangolo nya ote kodini fana Sangari bari baro fle kone ko kanubo mo kunishu Sangari Atine Bamadane ndeko Atine Seydi Serif Usman Madani Haidara Karama Ali Kanuba Antine Shoko Amadou Tijani ko Sangari bari Morde Nangolonga Waraningala Ali Sangari Murke mimake murke dabai Nyona murke male do buka dabai angalo da yer la kasuru tai ni murke male sigile abika yere commanderi farala abe minga tado abika mi vochiente Nyona ni chiefo ma were ba fo kasuru yere ma fo Badra man de maso yere commander mo Oda tombo ide kera mori kamalo nga warani ngalai mori langolo mani manga me utoka saborati saborati wajibe shabla ide ko imaga tisigi bani ke la ko warimne kabla iko ede ko mai Olu sigile do olu balo de la amma wajibi do eta indi jawe de Sangari Nyone awnyai horolo ngolo dobe nolu ya nanga ngwani mbarai abeke ko miniso ngokanina unanedo Olu mtoka fo awmo kuti nya makala kola ote arjongola malangolo ubike dolao Nekongo ama awnyere nyininga sabla awnde langolo ngola nikita ngakola ibe anyininga folo obasora awnyere tiga kola badraman de bawmulo mor kamale do ataya ni dugo gelera abise kamine ale da nibi to adafe abe amine oda to ne ko mugo titibile felati bobile chetimine ka di chemable nyoro ni kurungo tiledo ne be nyo ali sangara mba deli dugu kuturula ni dugu masora nibi soro sari bari mudo mutoka fo jajaba akara monaye ama beni kungo tile akara monaye neko chiete monate ale na mbena ni kungo tile tisega fenge muguti ota be bleu otle bana onga posida be Badara Ali ika poshi ni jaje baje
ne Badara Ali mago jɔra Jajɛba a bɛ Karibila sɔngɔ Cimo a b'a fɔ Karibila ta n'a bɛnna 3,000 ma a b'o Cimo n'a bɛnna 2,000 ma a b'o Cimo Sangare Bari o tuma i nɔfɛ boli a man gɛlɛn Jajɛba ma fiyewu sabula i ta y'i ni ye e ma ye maa sɛbɛ yeli a ka fisa jinɛ yeli ye dɛ ni ye maa sɛbɛ ye i bɛ maa sɛbɛ wɛrɛ ye an ma Badara Ali ye sisan wa hakili la an ye bakɔrɔba ye ka fara a kan wa kalanden caman bɛ yan su in na an ye minnu ye minnu ye Ali kanu a kɔrɔkɛ bɛ yen n'o ye Sumana ye Ala ye kuma nɔgɔya ma banikɔya n'i ko Zumana o tɛ fila ye o ale ni Kalifa jigiya timani na nyete malongo sajuru yo soye jigiya timani na nyete malongo sajuru yo soye oye ala kana njigi ba fiu ne lameba Ibrahima Sangare Bari ako kamebe ko shilamaya keme ko banyama janzado konyoke ki bismillah sira ko jeda ko nga bismillah sira ko jeda ale faso kolo ko ambe faso kono ani shokadi aya sira ko jeda ka utlo bana koy na huye baroka ya shina shini iba medoda nyamakala uni Ali kumenya nga shiro de utara toro chiete de Ali ni dami ka sokono wallahi ni wati ni na illa fiande sabla soso ubika otoje wakala noide aya namu levier kalabugu ko dalasi kemewere ko banyama ani baba ko lu jazabe kwanga bismillah alisa ko ni koko jo kika toka bari ko nyonda lababi be levier barika Sangare Bari etatonga jofoloka foli fiye shuina bamarange trenda afana inkanu abe dinge koroya kone kamo ka fomba adenge dri fomba adenge aluyo be etali ka fomba kabarga da nuhu fomba kabarga da deshe fomba dondo kan wele kata kaso kata baro shiga kaso baro shigina wuli alshiyama batani saba kalaba ka zo turala ka turo in passe sarafo dini ne turo fere wa binani ni fla adenge zo sakajigi diri fomba obadiye koro mabito ma shebe do ka barola ibi ma shebe do barikada Ali Sangare murka mingera ve kado bugunina
Bamako kanjira manga yoro minwa kanjira Badara mandi ni dona Badara alika pashi kono a ibijaje ba chamai YouTube sabe Google ka koni Sangari bari oyo kanu doye emai ni bolo korta kunde maufe ibitla ka doy ngorta ko mauti fe Sangari bari ekera alafe kake kira fe kake maufe ngo yirimajo ani bakoroba bugu ni kado bugu nyamakala demiso mi to ka jaja banyininga neko alika mauludu kera dewa neko ngo kera ke neko ma radio ni tele ulaja uba fo atemananga ongana beni saverata anya mauludu minunge ali na kilila ebe jaje baka plashibla horo jebe be nyamakala ka plashibla ka kobela nyande horo langulo nyamakala kamale ali ni tare plashitiye akilila Badara ya faka wajulila minu mbafo ko nyamakala kote sharia kono kuka dabla ko tiete bakiriyado Badara ali kote matifu za kira koni otanuna oma ni mamingo tanu mandi obita sura yira de te fenye Sangari bari makalande chama shigile suina Badara Oma mifeka shina ta nyongrita nala shine nyirana amete manae shabla me konyako ka anisho kadi shini bakorozogo tale alimateri ni nyamakala kabalo ni giribu fe mbona wara wista dare bah